ومقداري عظيم سيدنا محمد رسول الله أو ما دويوا نيومادا كيرا ما دوي كيرا نيومادا ما دوي سا نيومادا كيرا ما دوي كيرا نيومادا أو ما دويوا نيومادا كيرا ما دوي كيرا نيومادا ما دويوا نيومادا كيرا Marudu kira nyogomada Au ma abudu lai denga kira nyogomada Au ma uminata uludi kira nyogomada Au wa nyogomada kira kira nyogomada wa nyogomada Marudu kira nyogomada Samolo oluvila ni metagama ala kira mamaduko kira nyogomada Makolo oluvila ni metamana ala kira mamaduko kira nyogomada Sani ndugu dala bilani ni bedara ala kira mamaduko kira nyogomada Auma bele bele wa nyogomada Kira Mamadu Nabi Nyomada Mamadu Isa Nyomada Kira Mamadu Kira Nyomada La ilaha illa Muhammadu Rasulullah Kira Nyomada Auna mi barula Nyomada Auna mi tanuna Nyomada Allah kira tanuna Nyomada Tegere duma fokira ira nyogomada Adura haidara sirifike amoke kira madu jansa kira nyogomada Adura sirifi baika inichi Ama maruewa nyogomada Kira mamadu kira nyogomada Ama mamadu Ama folo maukundigi kira nyogomada Au malabana maukundigi kira nyogomada Au mamadu Au majibiru la terikira kira nyogomada Au mamadu Au manohoro tigi mamadu kira nyogomada Au nabitanuna Au nabi ala kira kanuna ya kira nyogomada Au mamadu Au manohoro tigi mamadu kira nyogomada Chama bega tegere muso bega tegere duma fokira kira nyogomada Chama bega tegere fo ay tegere ala kira mamadu kira nyogomada Nabi mamadu fe ayapulu fi la korota kira nyogomada Nabi ala kira fe ayo solike ala kira mamadu kira nyogomada Charno njaiwa ayo solike ala kira mamadu kira nyogomada Tantisira tubiami uye solike ala kira mamadu kira nyogomada Tantipina jaibiami uye solike ala kira mamadu kira nyogomada Segu jaibiandi ayo solike ala kira mamadu kira nyogomada Asira jaibiandi ni baye solike ala kira mamadu kira nyogomada Masira tunana ami solike ala kira mamadu kira nyogomada Au mamadu ewa nyogomada Au ma bele bele ewa nyogomada Au ma norotigi ewa nyogomada Au ma dambetigi ewa nyogomada Au ma bele bele ewa nyogomada Au ma zamu zamu ewa nyogomada Au ma kira fola kira nyogomada Ama mamaru isa nyogomada Kira mamaru kira nyogomada Au mamadu aye kule ala kira mamadu kira nyogomada Au mamadu nyogomada Kira mamadu kira nyogomada Aywa tantina na chido fosisa ko alakira ko ina ko lutisega ke ko fe mai alakira ko la
ko ni Ala sɔnna ma ko a bɛ na ni wari ye n'o ye Alakira jansa ye ka Njayila ka ni an n'a ka bɛɛ lajɛlen jansa k'a bɛ na n'a ye sisan inshallah Ala ka an bɛɛ sababa ma mɔgɔ mɔgɔ de ye Alakira jansa minnu yɛrɛ nisɔndiyara minnu ye tɛgɛrɛ fɔ minnu y'u nisɔndiya Ala ka an bɛɛ don alijinɛ la Ala ka sawɛrɛ yira an na muso gana minnu bɛ yen Ala ka furukɛ ɲuman nɔgɔya u ye cɛ gana minnu bɛ yen an m'a fɔ minnu bannen don furu ma dɛ parce que cɛ gana dɔw bannen don furu ma mais ni minnu sɔnnen don furu ma Ala ka furumuso d'u ma a ɲuman ɲuman Ala k'o Alakira n'a somɔgɔw kama. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أستعيذ ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام an shira hera la ya rabbi ala ka kile hera de ni na o bela de lema ola amba min ni jamaw fe an sigi kun ye ya ala kira ko de akaka nin kenen ka hal na ya surite ka fen wore ke in sigile hal ni kulote ko la e kan ga ala de kosuma nin kenen ka ya men kenen manga ke wo wa wo ci yoro e ka ke comme concert kenen o fana chemay donc ni nana baraji ɲini min kama kana ni ka baraji ɲini fana fale fɛn wɛrɛ la kɛnɛ kan tuguni o la n'i ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ i sigi dɔrɔn hali n'i sera astaghfirullah la i ko f'i da jukɔrɔ n'i ma fɛn wɛrɛ nafa sɔrɔ ala bɛ sɔn k'o baraji d'i ma o mɛ kana kɛnɛ kan kira tanu minnu bɛ ka kɛ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ e tulo t'a si la a bɛ komi hali tun ka to so parce que nafa t'i ye nali la o la ala k'an bɛɛ kisi o ma o la foyi m'an se yan inshallah ni ala kira kanute foyi man fana sisiya ni ala ko fana tɛ o la n'anw jɛra ka sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn lakɔlɔsi ka taasi ala la ka taasi o kira la a ka kan a bɛ kɛ wajibi ye ala fana de kan anw nana ni hamiya o hami ye nin kɛnɛ kan ala k'o fana bɛɛ lajɛlen dilan parce que o b'a sɔrɔ an hakili tora an yɛrɛ kun de la o la an karamɔgɔw kumana an bɛ foli d'u ma k'u barikada u sɔnna ka place di garibukɛ ma k'a k'i sigi ko ka dakurunya fila kɛ o dakurunya fila an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo i yɛrɛ kun de ye parce que bɛɛ ti nin kɛnɛ fana sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka tɔgɔma ka na nin kɛnɛ kan an b'o tigi bisigi c'est à dire kunnadiya minɛn de fana kɔnɔ sinon mɔgɔ caman bɛ yen bi i b'a sɔrɔ olu ci ka ca nin kɛnɛ in nali kama mais lahara don nin sigi kelen a miniti kelen n'a baraji yira la an fɛn o fɛn na an b'a fɔ n ko hali an kun kan ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ alakira kanu kama o la n ti kuma janya kosɛbɛ anw sigilen bɛ kira min ka kɛnɛ kan kira yɛrɛ tile la cɛ dɔ de bɛ a ye san 300 de kɛ a bɛ ka balo mais san 300 in kɔnɔna na a bɛ ka ala kota de a tɛ ka alabato tile kelen k'a kɔnɔ mais a ye san 300 kɛ a bɛ ka ala de kota mais aw ala kota kama ala kira tɔgɔ fɔra don kelen a sigilen a ye ala kira tɔgɔ in sɛbɛnnen in ta dɔrɔn a y'a ye a y'o ta dɔrɔn a y'a embrasser a da la a y'a bila a ka san 300 in bɛɛ kɔnɔ a ye fɛn o fɛn kɛ a si bɛɛ kɔnɔ ko min diyara ala ye nin dɔrɔn a ye nin lamɛn mais ala sɔnna ka na cɛ in k'a ni minɛ a ni minɛlen dugumɔgɔw ko seli ti kɛ nin kan hali a ti ko u y'a ta de ka taa fili sununkun kan a fililen sununkun kan ala sɔnna ka na waayu jigin a ka kira kan k'a fɔ cɛ min dalen filɛ a kɛra kira kɔfɛ a ka sahaba dɔ de k'a kisa don ko in kɛra ale de bolo ala sɔnna ka waayu jigin a kan ka na fɔ a ɲɛna ko cɛ min fililen filɛ sununkun na k'a ka taa cɛ in ta k'a ka na ko a k'a kasagi a ka seli a kan a ka sɔrɔ ka taa su a ko ala ma a ko nin ye san 300 de balo dugukolo kan ala a tɛ k'a ɲɛsin ma m'i ka foyi kɛ dugukolo sanfɛ ala i ko a ka fɛn o fɛn to yen a banna a bɛɛ ma a ko sale e ko k'an ka ko an ka kasange an ka seli a kan ko mun na a ko parce que ko tile kelen a ka ɲɛnamaya bɛɛ kosɔn ko ne ye cɛ kelen min kanu dugukolo ko kan n'o ye kira muhammed sallallahu alaihi wasallam k'a ye kira tɔgɔ de ta dɔrɔn k'a embrasser k'a da nun kɔrɔ k'a sumusumu k'a bisi d'a ma dɔrɔn k'a bila a ko nin dɔrɔn kama i b'a ko i bɛ kasange don a la wa i bɛ seli a kan k'a sutura jɔn n'o ka kan diɲɛ kɔnɔ ɔ n'anw sigir'o kɛnɛ kan o tanu kɛnɛ kan an b'a dɔɔnin de fɔ o la sinon an tɛ se k'o fɔ ka se o dan na jɔn ye o muhammed ye
نبدأ به من هو محمد صلى الله عليه وسلم. محمد بشر على كري أمك مينك كنك فرسوتي لكم يكون أفلى تقامنا فركلوا لكم على لكم فرسوق فلا أوير لا تقامنا وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر. ما على كرا فرسوتي تنو ما على فرسوق كمبيكم ياقوتو بيتكم نانيا أرمادين توتكلي على فرسوق نيا أرمادين فرسوق تو دانيومرو أبيكم أرمادين تو إجوا كورن ما على ياقوتة تلاماريكم. ودي كرا محمد صلى الله عليه وسلم. الواحد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد المصطفى على دي على كرا سبانتي كاكرن كرن كالا كرا بعلي على يرسكما استفاه من خلقه عدتكو على يردو سبانتي أمان يرام دين شدتكو ككلي استفى له الأباء على دي باقي بان فلا كرن كرن كاكي عبد الله إن آمنة الدين أما سوا كاكي كافر الدين أما سوا كاكي مغلان كلون دين أما سوا كابو دولان كلون فنكونو ولا على كراي أفاو نا بام بافلا أبورا مسافلا من على يوفنا سوانتي كو كرنجرة كدي على كرام صلى الله عليه وسلم واختاره فهو خيار من خيار واصطفى له الأبناء اصطفى له الآباء واختاره فهو خيار من خيار كو ala de bagiba fla keren kadi ala kira ma wa ala de ala kira subanti wa le de kira samanci rof samanci ka kila ka dion keren kadi ama olu ka kila ka ke ala kira sagoi wastafa lahu al azwaja ka kila ka furu muso fana keren kadi ala kira ma sallallahu alaihi wasallam wastafa lahu zamana ka kila ka wati ko keren kadi ama ay san bi woro ani san saba ayo de balo du kolon san fe mais ay san muwa ani saba ayo de ke chila sina akanyina maya be kono ola ambe min fo mo ina halsa aramadon kanga barake ni haklidi ni ay alabita aramade juger la harabita juger an haklidi kama ola muna ala sona ka barka do ame ka wati mino sisa akuma tiara ko 31 walma 25 muna ala e barka ere do 31 na kateme sadi hijra ere ka muna hakili la aw ere ka jete minedro hijra nana tugodi hijra jete ala kira ka san a jete la damna na wati jume ala kira ka san jete damna na ala kira gen wati ka wa faso de la eka juguma wati eka wati konteli damna na odila malo ke ni ben tume silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala kira ka jate kun kan ka daminɛ amul fili de la a bakin san ala kira ka jate ka kun kan ka daminɛ o la n'a daminɛ o la ala kun bɛ sɔn ka barika de don ala kira san in na an ye jate daminɛ waati min na ala kun bɛ barika de don o la mais jate in daminɛna waati jumɛn a daminɛna a gɛnna waati min na a yɛrɛ faso mɔgɔ diyagoya waati min na k'a labɔ a faso kɔnɔ diyagoya a faso ka d'a ye ko f'a ka bɔ bɛnsɛn kɔni tiɲɛ ni juguya dɔrɔn kama a gɛnna o de kama. mais kira isa ka jate damnena wati juma abagin san o de y'a to silamɛw bɛ ka kira jate in kɔn u bɛ k'a kɔn k'a kɔniya ka fɛn bɛɛ kɛ ma ala sɔnna ka barika don ala parce que ala an ka nabi ɲuman isa abagin san a ka jate damnena o san de la wa ala de sɔnna ka barika don la hali minnu bɛ k'a kɔn bi n'i y'u ɲininka k'i balola san jumɛn u b'a fɔ ne balola 1905 n balola 1930 mun na i tɛ hijira san fɔ mɔgɔw ɲɛna. ola ala e barka do la donc an yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ kira in bɛɛ de kelen ye chrétiens ma n'u ka fête kɛ olu bɛ k'u ta kɛ n'u ka ŋaniya ye anw bɛ k'an ka 31 fête de kɛ ko mun na ko parce que ko ala sɔnna anw bɔra sankɔrɔ la ka na sankura yira anw na ala de y'o yira anw na an ka kan ka ala de barika da ala ko wa man c'est à dire mɔgɔ n'i ye ne barika da ne ala b'i ji di ola an b'a kɛ ni o feti min an b'a kɛ n'o ɲɛnajɛ min ye an bɛ minɛ n'a ŋaniya de ye kira muhammed sallallahu alaihi wa sallam ko ten innamal a'mal binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa i nana nin kɛnɛ kan e nana de k'i bɛna wajulikɛlaw lagosi i nana nin kɛnɛ kan i nana k'i bɛna n cɛ i ka kɛnɛ latiɲɛ ani minnu nana kɛnɛ organiseli kama anw ŋaniya bɛ se ka kɛ kelen ye wa o kɛnɛ in bɛ se ka bila ko parce que ko dɔ nana tiɲɛli kama kɛnɛ in kan wa ça c'est archi faux o tɛ tiɲɛ de ye donc baara bɛ kɛ ni hakili de ye o la an b'a dɔn fɛti min don an b'an kɔlɔsi a la munna parce que a tiɲɛli ka ca ni a ɲuman ye ɔ ni tiɲɛli bɛ fɛn kɔnɔ tiɲɛli min b'a kɔnɔ o de kan ka fɔ silamɛw ye k'a fɔ a y'a kɔlɔsi nin na a k'o dabila
mais a ti fɔ ko non ko haramu don o de ye dansago de ye dansago dan de y'o ye o la n'i y'a ye an tɛ kuma ka wasa kosɛbɛ parce que an b'a dɔn don dɔ bɛ ka sɛnsɛn de kan o don min na de o don ye hadamadenw hakilimaw dɔn don fana ye mais ni ala sɔnna a bɛ n'an bɛɛ sɔrɔ yan inshallah ni ala n'a kɛra sɔnna a ma o la an tɛmɛtɔ an b'an da se o de ma mais an ko ala de ye alakira muhammed a y'a ka fɛn bɛɛ suganti k'a d'a ma hali ala ye baara min di alakira ma a y'a suganti de k'a di alakira ma wa a ka sini ɲɛsigi ala de y'a suganti fɛnɛ k'a d'a ma wastafa lahu kulli shay'in ala de ye fɛn bɛɛ suganti k'a di alakira ma wa aqsama allahu bi umrihi hali ala sɔnna k'i kari kira si la sallallahu alayhi wa sallam وأقسم الله عز وجل به وكذلك جعله خيرة الخالق ولكن آيات دانفن بيروس سمانشي فالملائكة في السماوات تتعبد الله يصلى عليه من عظمه هذه ملكة من مسانغولو لا على بلو أولوبك على باتو ني كيرا كان سيليدي أولوبك على باتو ني كيرا كان سيليدي جبريل عليه السلام إلى أدنى واحد فيه من الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما جبريل مية ملكه بيرو كنتي نود كسرو على لا كتما تو بلا جلنga ko halo yere ni be faram melekaw ka be soli chamanke ala kira sallallahu alaihi wasallam ako aw fana mi sallam ala ka kisi anaka ne mana ka kisi bama muhammad sallallahu alaihi wasallam iza kana huwa afdalul khalqi ni an bela jere ne ko kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kusani da o la ala ka ko a kerengere no abado min kan ga bla minango na abode do li anna an-nasa yatakassarun ma zaman parce que arma dew olubi cheya ni wati chugoyadi wa akthar ma yakunu an-nasu fi akhir zaman fa ukhira muhammad sallallahu alaihi wasallam li yakuna aktharul khalqi akbar ولو كان محمد في عهده آدم عليه السلام ko muna ala kira kɛ k'a suganti k'a bila nabi ɲumanw laban na ko parce que n'a tun kɛra nabi ɲumanw fɔlɔ ye ko manto minnu fila bolo jamakulu min fila ala kira kɔ bi sallallahu alaihi wasallam o jamakulu tun tɛ sɔrɔ ye sabula adamaden bi caya ka da waati cogo de kan wa o de kɔnɔ fana kosɔn ala kira sɔnna ka ala kira suganti k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ nabi ɲumanw laban ye muna mantonw bi caya wa ala kira kanubagaw bi caya waati laban in fana kɔnɔ o de kosɔn a ye ala kira kɛrɛnkɛrɛn k'a laban k'a suganti k'a ale de kɛ nabi ɲuman fana laban ye sallallahu alaihi wasallam law kana muhammad fi ahdi adam ni ala tun sɔnna an fa adam ka ala kira na o waati la adam alayhi salam كانت الأمة في عهد آدم عليه السلام كانت كم أفعل ما كليلا ما تونتي جماكلو أجماكلو يربي فرالين يوان كابون تتم موبا كمك أجولي بيبو أو نبي أجولي بيبو أو نبي يقيلون أم يزيدون دون نية جتيم من أنف آدم كا موبا كمن واتي أنيك جتيم أم باهوا دا كابو أنف آدم لا على ده سونا نين شكله نين مسوكله كلا كجمع كل شمان بعدين شرين كابو نين شكله نين مسوكله كacce شمان بولا كلا كمسو شمان بولا أو على ده سونا كنبينا محمد صلى الله عليه وسلم كله كدليل أكان نبي مايا كويا خريا كناك نبي مون تيمي نين كم ليكون أكثر الخلق أتباع مغوصو جماعة كلهم ممكن عليه أولو جماعة كيرا كانوا باي أولو جماعة كيرا لابوتو باي وفوي مانشي سيجين كنه كاني كيرا لابوتو تي فوي مانشي سيجين كنه فنا كاني على لابوتو تي يقول الله سبحانه وتعالى إنما هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون على يريكن دعاء القرآن يقول أقول يفعل جماعة كلنا إنما هذه أمتكم كوني على كلام مانتوني نيو أو مانتوني ونوي مانتون كلين دي أبي جماعة كلنا على كلام مانتون بي مانتون كلين مو كيكو أبي على كلام نوفل أبيكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله هل نتابلو كلام باكلين أصله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإسلام بكان يوم من الندرونيم
nye kadiriya yo nye shazaliya yo nye tijaniya yo nye amadiya yo nye nasaraniya yo sani ko nin bɛɛ n'aw ko k'aw bɛ ala ko aw bɛ alakira ko ninnu bɛɛ kan ka sɔn ɲɔgɔn ye wa bɛɛ ka kan de aw ka sira ale ɲɛ o kɔfɛ ala kelen ka nin fɔ nahana ba'da zalika ibadallah nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman k'a ɲini ala ta ma mɔgɔ si la na yan bɛɛ nana ko alakira kanu na dɔrɔmɛ kelen min bɛ n bolo n bɛna di bi de pour que ka n jɛ sankɔrɔta ni a ye ya rabbi ala k'aw bɛɛ sankɔrɔta fɛn o fɛn sera yan bɛɛ sera nin kɛnɛ in kan yan ko kana kɛnɛ in sankɔrɔta bɛɛ sera nin kɛnɛ in kan yan ko silamɛya de kama ya rabbi ala k'an fatu o silamɛya kan ala k'an fatu k'an ka limaniya to an bolo ya rabbi ala k'an kafolen to ala kan'an kafo ka di diɲɛ ma ka sababu ɲuman k'o d'an ma ya rabbi ala ka ne na aw ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ya rabbi ala kan'an labila ala ko k'a ka alaya kama k'a kɛ kiraw kanu kosɔn sɔli ala rasulillah bismillah أغلق والقاتم لما سبق ناصر لحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي الإسلام وأمتا غني الله تعالى فيك بشيطان دعالي تورما أما سيسيني الله تعالى تغبر كمي ألمي نالي دي آدم نوالي على دي باللبا يني من لغولين تيجي علي الله تعالى تاي لا هرهنا كرنغرني الله تعالى تاي مولودين كي bi ala ya fo oluko amba nyini Allah taala fe ala ka hine suma ala ka ya fa bela jelema bale al-islamu nyana may ni dorande salo neni barem sona na nyoga fe ni mauludu ke yoraina ngabi alhamdulillah ala ya wasadu alila no isra trawre amba nyini ala fe an islam fa fe bi ka bela jelen sura Allah taala ka hine konnana amunu me balole ala ka yero nyana mahine nabi suma domi akuna wolole ngatu kuna wolole sorai amade al-islamu aka kalandeni ana balma musona demso amina dakurnya flafo no ye ala kiraye ala e femunu wajibiya am soka ala hakamunu wajibiya furum soka kango kan furkawe garbu de nimna dakurnya flafo musoye islama muso aya kungolo datugu islama muso anga klo daile islama muso mo shika na kuna birida ikana ay kuna biri au kungolo la ante konyoro la ante sumuke yoro la libina ala kira ko keneka kuna biri manga da kana de ibi kungolo datugu de Allah taala ba hawo jiri kiraka ko kiraka fa furum soye akan fa dem soye uku far kolo datugu o yo ka sogonna na bina ala kira ko keneka angana kuna biri dan kana de suno na ala ka danga banga meleko ba de wa bela jelen ki klo daile kara mo bola ka kuma anga bare al-islamu Allah taala ko kale furmuso bon chepol taw bonali ay haga damado ke musoka ango kan tawye wajibila qala Allah taala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'din wa bima anfaqu min amwalihim bare al-islamu so ko ala tawka sege amusoka se sanfe muna ala de dafen dokusani doye ateoka kusamadi yake au sanfe muna chawe na bakati boka do au musoula kafuru na folo boka do au musoula o yoro kama ala teoka seka anga se sanfe membade al-islamu muso ala kusamadi abadi au made anga ala tanu teoka seba an sanfe o echien me ala doni beda teoka doni beta am soye ni te muso furu tere be sunyi ni ka muso bla kono tere be shiro manyi ni ka di muso ma tere be balo ni ka di muso ma tere be muso fere bo ni muso bana na tere ba furake islama muso ngo alaka munke au nyebi wallahi kira bele ndi na valeur bela jelendi au islama muso ma ka ambla haga da valen kono
e amanda sokono ante barake na barna chebe bolila nanga kena be bolila jobe balonyinina we na songonyinina we sosara nyinina am sota e ka dundoro o benata am be ka donita wajatul kubura am bambolo fla korota na faramba Aisha unya Fatma Zahra amba bolo fula korota on keme kan jaw nisiri ka daw kuna so kuna tella fiero ya siso kona nandi nala sona aywa alaka mwala tella fiero ya siso kona me anta ube hami koni dona so kona aporanga na nini ni mana na ne tella fiabi o anko kanga wali ju wolo anko kanga kutubu wolo ala boke awnye chogodo bebo mina o son jalendo an bolo so kona sana so na wanga bato kata roja anga seganko anga sege Allah Taala Allah Taala wa fasalihatu qanitatu hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah Allah Taala ko na bay ko na wona muso nyimanya du muso mi ukara ala ne sere jonye muso mu uyera kuntanga furuka unya goro ani furuka ko pa uka ta ke bolo tanga chao kayu ku bonya de Jauh aku ka hakau duma. Jauh lu benna de. Jauh ay muso ka hakadi. Ni bena muso mamo. Afera bo semi biye. Adumu ni semi biye. Allah do la do chokola facha babe ganya bo imuso fe. Allah o waji gas la meke kelengelenka. Naka muso to sogona. Magotola. Beta bedi kana matauma. La hala do ni fenata stratu tigadi ma muso ka hakada fale da male. Bale alsano abayin Allah Taala fe ala kalimanya dan bela jelena wallati taghafuna nusuzahunna fa'izuhunna wahjurunna islamam so woni musomo maga muso mai chawnya bona maria chawka ko kambugo ko ka na bugo la mi ba jogi ko kana bugo la mi be dansa ko anka ko la ko Allah Taala masa bele ale masa minga se korota lendo walla islam muso anga ke muso nyumai o de hera ka bo muso ka kateme ika ke dan sagolai ambare al-islama anga tira bay wo sallallahu alaihi wasallam wala kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amatul mar'ata an tasjuda li zawjiha kono mbebe dafen do ka ite turu ka sujudu bi dafen wore kale alakram me muso nya maria kan ten turu afurkawi wallahi afurkaw la bato ko ngate be dafen shika ite turu do wore me abebe an an chaw bonya islam muso an an chaw diminen do an an chaw niso dialen do an an tena wati do dukono an alla bon ka kablanya islam muso kan ki yere bla ite sagwa de la wati de la jelena bade al-islamau ngani yang islam muso la bene bi fana tato do konyoro la dendo ere ba fa ko mama kedna tami so jigi bena auna nga klega fini no lew amo de toana chena wati am dilla ben foide ka fa ko ne so jigi na wati wallahi bade al-islamau na bora ne kana matami ba labe anyere ka danya kurabe chaw setane dowla de ni chaw na wati serangan ko angan labe unya ko angu ko meni ni sojai ni jadi mena odela amna furla nyogo manga nyogo mine ni bunya angan nyogo mene Allah Taala ka sharia ko kerambe dem barka mawolo ala kra ko sallallahu alaihi wasallam إذا دعا رجل امرأته إلى فراشه فلم تأتيه لعنتها الملائكة حتى تصبح بعد السلامه koni furuka laini ke kana furun soma dawrola koni bana ka cheka laini jabi ko Allah Taala ka meleko be shiki danga ko foga ta fa ko dugu jera sama muso Allah kan kisho toroma meninga cha an muso la de na an ko cheuka glege basani cheko warte warma warma soro an mona bodate foye cheka danya korota sokono kaban laje cheka laini shite dama na bona ka laini nundi wallahi meleko ka dangati ku dafena meleko be shiki danga foka ta fa ko dugu sejera bade al-islamu Allah kan kisho toroma anga ke muso mi aman chaw dusus ma sokono o de here banka je ani lahara Allah kira ko sallallahu alaihi wasallam وأيما امرأة سألت زوجها وطلقها من غير ما بأس فحرام
عليها رائحة الجنة كم مسوني فرصة لانين إتشافه كي فرصة غابو إتشاكو كسر مغني فرصة شرويه الله تعالى كوكو على الجنة كسا حرام يا أمسو مسنا كسا درو كاي الجنة كسا حرام يا أوكا أو تلبيكه فويتا أمبولو تفه أما يافاني بلا جلفه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرامو هاكتو بيناو فده كلام دي مينغا كما فيو كرامو يقرأ أما إلى الله تعالى الله كلمة يدي الله كان بس لك فردوسي بجانب النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوي شغنا مالا بونا غسيغي كيراما بوي شغنا مولا بونا غسيغي كيراما بوي شغنا مولا بونا غسيغي كيراما بوي شغنا مولا جما بكات غرفو بوي شغنا مولا مسو بكات غرفو بوي شغنا مولا على كرام دبيا بوي شغنا مولا أين دمك باروغ بوي شغنا مولا لا إله إلا الله بوي شغنا محمد رسول الله بوي شغنا مولا لا إله إلا الله بوي شغنا مولا محمد رسول الله بوي شغنا مولا علائكم بواسرا بوي شغنا مولا علائكم بماكونا بوي شغنا مولا علي حجي چرون جاي بوي شغنا مولا إكم سمادو كاولا بوي شغنا مولا چرون بدو بيا بوي شغنا مولا أكم سماني دواوي بوي شغنا مولا على كرام دينجدو بوي شغنا مولا ليدو بشريف لا بوي شغنا مولا لا إله إلا الله بوي شغنا مولا محمد رسول الله بوي شغنا مولا ببدي وسائي بوي شغنا مولا على كراك وسدو بوي شغنا مولا ببدي بناي بوي شغنا مولا بكري جايبيا بوي شغنا مولا أيا بريكا كانونا بوي شغنا مولا إبانا فؤادورا بوي شغنا مولا إبانا يكانوني بوي شغنا مولا على كراك كانونا بوي شغنا مولا شما بكا فولي بوي بوي شغنا مولا شما بكا فولي بوي بوي شغنا مولا إكومي واتي كورونا بوي شغنا مولا أما بلاني أورولا بوي شغنا مولا على صنع تغني بوي شغنا مولا أمينا دوني فوجماي بوي شغنا مولا لا إله إلا الله بوي شغنا مولا محمد رسول الله بوي شغنا مولا التكبير ala ka an nafani shirifu horomai kan nafani elhaji chorno abokari jai ana balma bela jeli horomai hakito boga sallallahu ala rasul alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah ola anga shirifu ke no ikira modewi to ko keme fla ani kilemi we zigiri dalo be wele ka concours ke mali kono ala sonama zigiri levier ale kera champion yi zigiri dala dem sonu ñonche o ba wele ko zigiri champion ne ko levier zigiri champion ba ko zigiri dala be ba do ambe ala deli ala ka kama barkay depuis atini bo kanu be andi ñonche ama fola ni zikiri de akedi korana kala ni folo ka qur'ana do nga soroka na zikiri la ala ka kama barkay o temene ko anga malmatu ba amba ay kuma mi fo musoka nyena ngamina ala kira ka du kono ne bi fe ka du mbi jenyi ni mbaw fe mbina do ala kira ka du kono a demso ni nyonche mbi demso kilin tegambine kana jira awla kena kono demso jimamudo ala kira ko mi ale duskun fere ala kira sale kalo woro mi fatwa fatimatu zahra fatimatu zahra
yɔrɔ Zaharaw ka da bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛmɛ k'a tɔgɔ da i ka so n ye thème ta Malimatu ka waajuru kɔnɔ n bɛna thème kelen de ta ye ko Fatimatu tɔgɔ ka di bɛɛ ye Kadijatu tɔgɔ ka di bɛɛ ye Aishatu tɔgɔ ka di bɛɛ ye a y'a fɔ tan nka n bɛ Fatimatu ta Fatimatu Zahara don min a bɛ taa a cɛla la a yɛrɛ dɔgɔnin de ye Seydina Ali Alakira burankɛ fana don Seydina Ali fa ye Alakira binakɛ ye Abu Talib a nana Seydina Ali ka so Fatimatu Zaharaw a kun bɛ ɲɔ si fara la fara mɔgɔ bɛ ɲɔ si fara min na dɛ Fatimatu kun bɛ ɲɔ si fara la fo ka taa bolo bɛɛ lajɛlen fara fara Fatimatu Zaharaw fo ka bolo bɛɛ lajɛlen fara fara Alakira denmuso sallallahu alaihi wa sallam kuma bɛ faamuya fo ka taa bolo bɛɛ lajɛlen fara fara filanan Fatimatu Zahara a kun bɛ son naani de son fila bila nin fɛ a bɛ son fila bila nin fɛ a bɛ bere fila siri son ninnu na a bɛ ji soli n'a ye i n'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw dɔw kun bɛ baara kɛ n'a ye an ka jamana in kan nin cogo la son naani u bɛ bere fila siri a la k'a ta u kan na Fatimatu Zahara kun bɛ baara kɛ ten fo bere nɔ nana bɔ Fatimatu Zahara a kan pasaw ni ɲɔgɔn cɛ Fatimatu Zahara kun bɛ Ali ka sokɔnɔna furan fo poussière kun bɛ da Fatimatu Zahara ɲɛda la la ilaha illallah nka Ali ka baara ye mun ye aw b'a dɔn wa Ali ka baara ye dɔgɔ ci de Seydina Ali kun bɛ yaala ka jele de da a kan na ka yaala ka dɔgɔ ci ko Alakira ko a ye balo aw wɔsi la Ali kun bɛ yaala ka dɔgɔ ci ni dɔgɔ ma ci don min na dumuni tɛ yen nin don Ali taara dɔgɔ ci ta ɲini a ma sɔrɔ a nana don Fatimatu Zaharaw kan a ye nin baara ninnu bɛɛ kɛ a sɛgɛnnen don dekun b'a kan Ali ko Fatima an ye kɛlɛ dɔ kɛ ka na jɔnw caman minɛnen don anw fɛ cɛw ni musow la yɛlɛma i k'i t'i fa fɛ a ka jɔn dɔ d'i ma min b'i dɛmɛ a ko n den sira Ala ɲɛ e bɛna o jɔn muso in ta ka na Seydina Ali ka finiw ko ka na Seydina Ali ka sokɔnɔna furan ka na Seydina Ali ka dumuni tobi e ka aljinɛ bɛ min aljinɛ bɛ min e ka baraji de ye i cɛ ka finiko ye e ka baraji de ye i cɛ ka sokɔnɔna jɔsili ye e ka baraji de ye cɛ ka dumuni kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a d'a ma mais e b'o bɛɛ to baarakɛla bolo e b'o bɛɛ to denmisɛnw bolo a ye taa fa ka finiko e ka aljinɛ bɛ yen e sigikun bɛ yen i bɛ ka anbusi de yan muso nakun ye de i cɛ ka bonya k'i cɛ barika ɲini k'i cɛ titiri k'i cɛ k'a ladon cɛ fana k'a kɔfilɛ muso la hɔrɔnya na danbe la diinɛ ye min fɔ i k'i hakili to a la Alakira ye nin fɔ denmuso ye nka kira ma fara denmuso la a ko ne bɛna min d'i ma kɛ n bɔ dɔ i la n'i bɛna suna subahanallahi 33 walhamdulillahi 33 Allahu akbar 34 a ko i bɛ baraji bɛɛ sɔrɔ nin na i bɛ nin fara i ka sɛgɛn kan de a y'a mɛn Alakira min fɔ den ya o don silamɛw ka nafolo bɛ Alakira bolo Baitul Mali la Alakira bɛ se ka fɔ silamɛw ne bɛna nafolo in da k'a d'a ma a y'an fɔte ne denmuso nabi ɲuman den don a ka nafolo miliyɔn dɔ fɔte k'a d'a ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ a n'a cɛ nka kira ko Asma'u Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mi'atani wa wahidun wa hiya hadhihi al-awwal Muhammadun عليه وسلم محمد أحمد حميد محمود آهيد واحد ماهين حاصر عاقب طه ياسين طاهر مطهر طيب سيد رسول نبي رسول رحمة قيوم جامع مختف مقفى الرسول الملاهم الرسول الراتي كامل إكليل مدسر مزمل عبد الله حبيب الله صفي الله نجي الله كلم الله
خاتم الأنبياء خاتم رسلي محيي منزل مذكر ناصر منصور نبي رحمتي نبي توبتي أبو القاسم أبو الطاهر أبو الطيب أبو إبراهيم مشافع شفيع صالح مسلم مؤمن صادق مصدق صدق سيد المرسلين إمام المتقين خير الغر المعجلين قليل الرحمن بر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وكيل صلى الله عليه وسلم متوكل صلى الله عليه وسلم كفيل صلى الله عليه وسلم شفيق صلى الله عليه وسلم مقيم سنتي صلى الله عليه وسلم مقدس صلى الله عليه وسلم قر القدس صلى الله عليه وسلم والعقل صلى الله عليه وسلم والكسد صلى الله عليه وسلم كاف صلى الله عليه وسلم مكتف صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم شكيم صلى الله عليه وسلم واصل رسول صلى الله عليه وسلم سابق صلى الله عليه وسلم سائق صلى الله عليه وسلم هادي صلى الله عليه وسلم مهدي صلى الله عليه وسلم مقدم صلى الله عليه وسلم عزيز صلى الله عليه وسلم فاضل صلى الله عليه وسلم مفضل صلى الله عليه وسلم فاتح صلى الله عليه وسلم مفتاح صلى الله عليه وسلم مفتاح رحمتي وسلم مفتاح لجنتي علم الإيمان علم اليقين دليل الخيرات مصايب الحسنات مقيل الأشرار صفوف الأنصار صاحب الشفاء صاحب المقام صاحب القدم مكسوس بالإذن مكسوس بالمجد مكسوس بالشرف صاحب الوسيلة صاحب السيف صاحب الفضيلة صاحب الإزار صاحب الوجه صاحب السلطان صاحب الرضا صاحب الدرجة الرفيعة صاحب التاج صاحب المغفر صاحب اللواء صاحب المعراج صاحب الغدير صاحب البراق صاحب الخاتم صاحب الأعلام صاحب البرهان صاحب البيان وفي اللسان مطار الشنان الرؤوف الرحيم وزن خير صاحب الإسلام سيد الكونين عين النعيم عين الإيم زاد الله زاد الخلق خاتم الأمم علم الهدى كاشف القرى رفيع الرترى إذ العربي صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طيب قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهرتك ومحبتك الحمد لله أمد الألف من الأكرا كاجنزا على كا الجنة سراي نبي دوجر على كا الجنة سراي أمد على دليل أنا جمانا على كا بسري على كا هكلي سكي نانا جمانا ديهم على كا بكلمة على كا دودا كلمة على كا مودا كلمة على كا جمانا كنا ديهم على كا كانوا يخونا على كا أن تسكون يشيوما يا ربي كا كانوا تشاما داني يوچه أنا جمانا على كا هيرن يشاما كا سوميا ميمي كا نافنا على كا هيرن يا ربي أجمانا ديهم منو بولو fofena alaka ni alaka beka nyumai alaka nando fena femina bitora sama alaka na nyeshi femina bitora sama na bitora sanga jamanama ya rabbi anga jabara marabau alaka anu son alaka anu jigitugu alaka hakili nyumande anuma jamana ko amune jamana kono don ya hakili nyumande alabul alaka da yuruma alaka heraka ambela jele alaka baraka da ambela jele la alaka marali fanga alaka duma alaka marali
fanga duma ala ka baraka do anu la ala ka hɛrɛ ka anu ye ala ka anu jigi tugu ma fɔ allahumma salli ala muhammad wa sallim ajra ala ka nabana la kana suma horoma